Korbashite. Bashite. Iga kene? Dema ya dum. Bebe. Alhamdulillah. Amba kono reka ko kera to godidi. Kun shukun kura. Oh, shukun kula. Ay tarasowa. Bashite. Ngani shukura. Ni bitasu. Yuto ka fonyi. Ya famu? Bashite. Kam ga balaj mem nay. Bi barawa. Bara galantin biu komi teresi kon nokolendo. Nga amadam ne sonya kona na folo. Ibi saloni sonya kona joshi. Ni ulu joshi ni klalo lawa. Ibi sara kona teresi fura yame. Awo. Dale no mumela. Alima. Ne kono karlene. Aka haram. Depuis dugu jela ne be nyagana tagale la. Mayamdu. Mata mina taga sho san kono man kono karo. Allah. Awo. Allah no. Awo ami. Aha. Ofra. Tina kono wali wengi na sebede. Alma. Agak tu. Voilà, ça va? Ça va. Karamoko on jamais. Aïe, quand on a bolé na nyanga. Voilà, ça tombe bien. Et m'a fait go pizza kadia. Voilà, mais il dit jaika un soro kari kuna bi. Voilà, il boy bien soro kari kuna. Kana tu maquiller de. Ya femme. Voilà, vous demandez. Ama keti yame. Mr. Mon ami Bara. Ouais. Bro, là, tu sais, la création de mes molos. Il est. Allô? Oui, grand sœur. On va. Besoin. Ok, c'est ça. Bara. Ouais, Mr. Mon ami. Ça va? Arrête de me presser le donner quoi. Non, maintenant. Bara ta vita folia. On connaît ta avec tu siga mina. Fran de terre. Non, comme c'est toi hein. Et mais c'est quand laisser Fran bachite moi là. Sinon na gara mo gore. Tu sais moi ne maine. Si c'était une autre fille. Na dana ne ma. Ni ko ma blaga ta kaso bomba yoro l'Afrique kaso bomba yoro. Avec blaga ta. Je te dis. Tu sais on n'aime pas utiliser la force. Sinon, dépend à Dogo. Il va redonner ce nous à Dogo, mais de la jardin là. Il y a un temps fait là. Aliment, on met de la karaté là. Il a fait chinois fait depuis deux fichines avec karaté. Depuis on va Dogo met de la karaté là. Il m'a fait moi. Ah, mais c'est 10 ans, euro. Vous me catchez qu'un. Ani poatala na nous sur le carré qu'on a mis à mon mission de coup. Voilà, hein. Agaradi. Comment? Là, on met baro drone là. Baro jume. Itiga ko kutaka bo walde on ka centawa. Alma. Tadala. Kana ya ora fra ya mewa. Iga fra ni danne ka ora ni na. Ni peligula ngolo fra no teso ko ora fra ka tu. Ya fam bitaka danne ma yame. Kamale. Ayi abete tay. Na dai yani. Ya ndi lika dai ya ka dai. Kalo sara don de match. Ya fam wa. Kalo sara ko don de match. Ya ngakuma fam. Ibika mana ko kutaka bo walde on ka yame wa. Ya fam wa. Club ngakuma la wa. Fam mana na ko damna do tanto. Ha? Na salama ni kona bolbe nyogona e fana na walde on ko lo sofiana. Dala ko ni desala lega sarala nanga musumanu fana na no sigi ga yoro. Uku kana fra na ko musumanu no ka da tama o kana singaro la ya fam wa. Club ngakuma la wa. Akada ni ma ha. Akada ni ma de. Nkal na fam na ka bunga kalima na te fa nga so tendoro ay alma karamu ga ya famu ga ha be lata mi na boto na bo ani alma rabi yoro frana nga na masi sen kana ma akla ba ngakmala
amna walden chenga di mama kita Anketi do ga dubu mono. Ko bo tikin do tunna shi mo be gani. Fi yere nya to ni. Ne mana na wadam na tema wadara ta. Aka harama temene ba genga ba. Fa ben ala tene ba genga ba teme ha. Alma nunu ta ga do folo. Ikan da nga kuma do nya fi. Basi ebe yandu ko neti yandu sigi fondo. Ni ala ni krata eti yandu sigi fondo. Obla kana. Ha? Me bonne gana me na suro abe blofula. Ko karate kala keta. Ha? Batra ma blale. Chese suruni yoro musoka dai ni ala ni krata. Kala. Tane ba ci gabela. Billahi ma ba ci gabela. Batra ma. Aha, alma. Me fi. Ya. Yandu. Ne karama ko ma sen tare. Yandu ko be ne tike de corona. Ni e fen fie ya. Aka jugo no be. Balikula ngolo fla dal na fe. So la bay. O ten manke de. O te barake o te fweke. Ga o ten manke de. Fem kado e muso. Igi hakilu tula de mamara de. Ya famu. Fem be karabe nununa. Nimesega fie kale fae jaki gata soro ala fatara ngudo. Ya famu. Manyana mo tere. Iklo bana kumala. Ha menda doni. Awa ibise gisi. Ya me. Alna mahorba ka kumala mede. Ya famu. Manyana mo tere. Ha. Awo. Yara varan fleni ni iye mɔgɔ ka moto singa I ti segina ɲumanama ye I ka segina ɲumanama ye dɛ Cancer o be problème t'a la essence dɔ b'a la kɔni wa I ka essayer k'a kɔnɔ ni ka moto tiɲɛna dɔrɔn fana se n'a tiɲɛnen ma dɛ n'a tiɲɛna I k'a dilan ou bien n t'a singa ma tile b'a la min ok merci yara ye bɛ Salman fɛnɛ mana bon c'est-à-dire ale fɛnɛ tɛ Bamakɔ ko de dɔn o de ale ka problème ye téléphone fɛnɛ t'a bolo wala cɛ ne mɛnna k'i kɔnɔ wallahi o ta e tun taara yɔrɔ wɛrɛ de yan ne tun bɛ karama waati de la ok bon ça tombe bien I ko mun I yɛrɛ kun ko kana taa Ibiza la Ibiza awɔ n bɛna pizza I hakili sigi fɔlɔ sa voilà n bɛna pizza mais an bɛ taa dɔ commander n b'a dɔn I b'o fɛ kosɛbɛ ok problème t'a la et puis fɛnɛ yɔrɔ dɔ fɛnɛ bɛ yen n'an tilala pizza dun na an bɛ taa reposer parce que yɔrɔ in ka jan an bɛ sɛgɛn quoi voilà an bɛ taa reposer i y'a mɛn voilà ok sisan I bɛ yɛlɛ an bɛ taa mɛn Christine. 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 Christine.
Muna e bɛ a mɛnna ayi ne nana san yɛrɛ mais n bɛ ka kun min fɛ i tɛ ka kuma ne yɛrɛ kun sera nɔ o kuma mun de bɛ yen nɔ Muna ne yɛrɛ tɛ ka foyi de faamuya n yɛrɛ la tile fila in na farigan misɛnnin ɲɛnamini banbali wa ne mana dumuni o dumuni kɛ ne b'a labɔ ne t'a dɔn fɛn o fɛn bɛ ne na Christine o fɔlɔ daminɛra a mɛnna mais hakɛ to fɔlɔ est-ce que i ka nin mɔgɔ laban in na i y'i ka laada ye ne ma ye fɔlɔ dɛ o de bɛna kɛ ko la problème ma yɔrɔ ye cogo di o kɔrɔ b'a yira i lajɔlen de don ko jumɛn nin wagati laban in na i ka sunɔgɔmisɛnninw ka ca awɔ halisa ne bɔra sunɔgɔ la o bɛɛ ye taamasiyɛn de mun b'a yira k'i kɔnɔma don Christine ne kɔni teri de y'i ye ne tɛ n dogo i la n'i bɛ se wuli ka t'i den fa ɲini sinon taamasiyɛn ninnu bɛɛ b'a yira k'i kɔnɔma de don n y'a mɛn n b'a fɛ ka sira ɲini ok an ka taa n b'i bila da la karamɔgɔ bɛ n fɛ yan n y'a faamuya o de t'a dɔn ok n'a kɛra cogoya min na i bɛ ci i bɛ labɔ a kalama sugu kɔni ye ala u ta ye ni sugu ma ja ne bi n ka nisɔndiya kɛ dɛ sugu kɔni ye jabaru masata ye ni sugu ma ja ne bi n ka nisɔndiya yugu feerela ka ca ne kelen dun tɛ yugu feerela ye ni ne ka sugu kɔni ma ja ne tɛ na dimi ne bɛ n ka nisɔndiya ne bi ka nisɔndiya ne bi ka nisɔndiya wa mana ɲaga ni togo zikiri cɛ mɔgɔ b'a ɲɛnabɔ yugu tigi min ma ɲɛnabɔ de o de ye cɛ mɔgɔ ye zikiri cɛ mɔgɔ ne nana tuguni ne de b'a ɲɛnabɔ de ne de b'a ɲɛnabɔ n'a ɲagamina ne de b'a ɲɛnabɔ zikiri cɛ mɔgɔ b'a ɲɛnabɔ yugu cɛ mɔgɔ de b'a ɲɛnabɔ de ne de b'a ɲɛnabɔ Christine mun b'i la c'est bon foyi t'e la i ko foyi t'i la wallahi billahi ne kɔnɔ wallahi karamɔgɔ den n y'a fɔ n'u ye ka dɛsɛ karamɔgɔ man ɲi karamɔgɔkɛ dugumanfan man ɲi a man ɲi o tɛ mɔgɔ lamɛn nin ye ko a nana dɔrɔn ko la ilaha ya jangan dingani ye coba wa sama ko ke cakar coba di wala base cengace chama mumbori yebi cire bila manga ci joale dugu je kan te kelen ngoy ayele ladi kadma yele boy fana ngoni mugo be fem fie ngo ayele la bi sanfe ayele mana ka dabla sa ayele la mu yele la deli tere muso diamant ndotel karamɔgɔ bɛ to ka a fɔ dɔ ma ko kirisano a yɛlɛla ka yɛlɛ cogo a yɛlɛla sa yɛlɛla fɛn faamu sa jɔn y'o la yɛlɛ maa fila wɛrɛ karamɔgɔ jankalemɛ min bɛ kɔnɔna na quoi cɛmɔgɔ non ja karamɔgɔ ma ye tan de a y'a yɛlɛ mais sisan o y'an ka nin bɛɛ to cɛmɔgɔ ne nakun tɛ nin ye quoi ne ko ale ma ya yaro nya fie ni nana sɔrɔ joie la i kana na n ka joie tiɲɛ ni ma ɲɛ i bɛ n ka joie tiɲɛ ta ya mɛn yɔrɔ cɛ yɔrɔ kunkolo ma ɲi mɔgɔ na o na k'a bɛna ɲininkali kɛ e bɛ fa kari ne ko cɛmɔgɔ n bɛ bi de
ne y'a f'i ye n ko bi ne bɛ nisɔndiya dilan ne tɛ kɛlɛ la ne tɛ kɛlɛ la wa fugari bɛɛ kumakan ye nin ne tɛ fugari bɛɛ kumakan ye ko bi ko ministre la ne kɛlɛ kɛ bi la o don ko n ye min da i kan i tɛ se ka kɛlɛ kɛ o tɛ bi ye don ara m'o kuma kɛ bi kɔni tɛ n ka t'o la awɔ n bɛna mun f'i ye i bɛ ka nisɔndiya wale ta la karaba bilahi i yɛrɛ tun tɛ fɛn na yɛrɛ la don ko wa i b'a la o e t'i ɲɔjɛlen ka dɛgɛ nin bɛɛ to yen e nakun kelen min ye e k'o fɔ ne ye dɔrɔn ne k'o dɔn ne nakun kɔni ye min ye alimako de ye yarɔ ne y'a f'i ye k'i ni bɔ waliden nin kan alima to yen sa ayisa ne nakun tɛ kojugu ye bi sa ne nana tɛ alima nɔfɛ kojugu la o don ne ko n bɛ fini san e yɛrɛ bolo yan i ko k'i ka fini tɛ feere ma fana taara suguba la bilahi n taara fini dɔ san han u b'a falen ma ko minisifu la cal o ɲɔgɔn tɛ sɔrɔ i bolo a dɔgɔ bon n y'o san n bɛn'o di alima ma quoi ne mago tun bɛ alima n'o de kama n'o don o kɔni tɛ kojugu ye o kɔni tɛ kojugu ye nka bi bɛɛ ne ma alima ye ne ɲɛ ma da alima kan bi fiyewu ça fait ne y'a faamu k'a bɛ dugu jɛra e ma alima ye non ma alima ye bi ni alima nana ko koba bɛ kɛ bɛ k'a ɲini quoi problème foyi ne dɔrɔn de tɛ alima ye o bamakɔ yan awɔ e ka taa sa e ka taa n'a nana m'a fɔ a ye e ka taa awɔ k'an mɛn e ka taa cɛ n'i yɛrɛ bongosi ma ala ka bɔ ten de e ka taa sa n bɛ na n ka yɔrɔ la ne bɛ nin bɛɛ la cɛ i b'a dɔn ne bɛ kojugu la ni donnen min filɛ ne t'a dɔn ni karamɔgɔ ka kuma bɛna laban ɲɛ o ɲɛ ma nin ye san ne fini ye yan walahi ne kɔni bɛ n yɛrɛ ɲini de ni san in mana na ka maa o maa to yan o i tolen de y'a nin tɛ ne sɔrɔ yan maa kɔnɔ da n tɛna kɔnɔ ta a kɛlɛ mana wuli ka n to yan n ta tɛna k'a la ɲagama ye ne kɔni t'a la n'a ko ko a tɛ fa karamɔgɔw kɛrɛfɛ yala la surtout karamɔgɔ julajugu o b'a bila i la de ne kɔni t'a la fɔlɔ Dano! Karamɔgɔ Kirsin. Oh! La Cristiano! Alhamdulillah Rabbil Alamin. La Alhamdulillah Rabbil Alamin. Il va Christine ha? Et bien na de don quoi. Il va de samba de clé la canabi. Bonere a blanc kuna ngoni sankle la kana 2002 ngo o la fe ne be ime donglini ndala on law ko san fina suro divire donna asanji bare nana tarsigo de kake wallahi Cristiano kake garubasite ya anga de mogoti Kado ha be bora sa iterbuso dili yɛrɛ bi bɛ ne ma ye walahi awɔ balikula ngolo fila ne olu fana gɛn ya ne ta do ne yɛlɛmatɔ la dɔ yan ya ne ta de basi tɛ awɔ awɔ karamɔgɔ n nana i fɛ ma donna don i fɛ ko sokɔnɔna ko kama dɛ parce que ya ne ta de ne yɛlɛmatɔ la dɔ yan tɛ mɛ n nana i fɛ ci wɛrɛ de la ci Christine e b'a dɔn ne karamɔgɔ wɛnzɛn min filɛ kɔrɔ fɛn bɛɛ ni ala ni kira cɛ n kalenna fɛn na ka bon ka kaleli ma ni e ko ne ka ko k'i ye n'a sɛbɛn ne b'a k'i n b'a dɔn i b'a kɛ awɔ karamɔgɔ baasi tɛ n ɲɛ bɛ n Kirsin mun jɔlen na awɔ i hakili b'a la o don min na ne nana k'an donna so kɔnɔ ne yɛrɛ ɲuman ko dara changer o n'a ɲɔgɔnna caman n b'a dɔn dara changer n b'a dɔn sisan a kɛtɔla don so kɔnɔna falen o cogo di ne m'a faamu awɔ n kɔnɔma don n kɔnɔma don Cristiano ma ɲɛ dɛ e ka kɔnɔ ta Cristiano Cristiano mais karamɔgɔ an ka hɛrɛ dayɛlɛlen don ayi Cristiano i b'a dɔn o filɛ o la i bɛ ka ne jigilatigɛ i bɛ fɛ ka ne jigilatigɛ karamɔgɔ n'a fɔra e bɛna kɔnɔ ta sisan ne e kɔnɔ ta sisan jɔn bɛna se ka to ka na ne ka so kɔnɔna fura Cristiano ne e kɔnɔ ta jɔn bɛna ne ka dara fura jɔn bɛna ne ka dara fali e fana ka na kɔnɔ ta sa karamɔgɔ mais den e ta de ko jɔn ko karamɔgɔ de ta de koyi ayi Cristiano o kuma bila ne fɛ nana bonya da ne kan ne nka ne yɛrɛ an ye karamɔgɔw de n'an ko ala kana den d'aw ma ala tɛ sɔn ka den d'aw ma e b'a dɔn ne bɛ fɛn min kɛ a ka haramu ne ta tɛ hali kɔsa in na ne y'a mɛn ko bitigitigi min filɛ yen fɛ ko ye Christine kun bɛ taa yen sufɛ
kana galon dan na sa Chris ne Chris ringa ta en chauffeur o dabla mais ne mo ko men to sokono e karamo Chris no o bidon ko ka chakoi ne karamo ne te saka konata ne ala che ne te saka konata muso karamo yo ko munu go lu chena ko ai Chris nde ulu manyere wan kono manu karamo ala kono man te sa kana foki kono man du I kono man te ibado wati dola ibi kodo miri fendo e kata soro toyi karamo ai ala mesa juma nu soro ma foi ma in ala ne mana dum ndro ne be fono ala ulite kono mo ule palidi wa to wa forma ko palidismi ibita ko docteur sore Christine ya la mengi kono man te sa ni dumuni ke tuga do la ka fa be fono sa billahi be fona den jalama ni ngadu mun ko te kulange afodro ko I fonna te sa ai angana kono mano goy kramo eni la ti de foi te bolem na dengene msoro kramo ko so nganyire na re enya data ka soro ga enya da fanota kramo ga bin ai atene fuita aka haram minta te mi wo ta tugodi kramo ai ne fe ai Christine ibe famu vo keta de denya afa join ne ta fa do ne eta fa do karamo ne fe be kulangar la ni sabada ka haram ta abeni ala centa te yala ko ta koy ima kuma re fen ben abeni bodu ko centa kulangar re kana ne to ko cene ya famuwa ni be so ni ne tabeke din ni ne tabeke din ibe bo kricha le be geslame suno neti to ko dun ni ala ni kera centa to ko do ka dengo kuma la fiu ya famuwa wa ni ma sabali bilay me dukuna mugo bela boy I kalama san abena ala ni kerachi amaso oma me karamo ko netenga dinebla ko ni dengele ngam me karamo ko ni din wolula awa jengo ne teni inta te mi mo yemuna ngasra bo lawa ngana yi karamo ko metara ame benno al san kabale ma do tigi woleni ya ali san kabale ma do tigi woleni kabale ma do tigi tato woleni comme ne korobala don loin so bene bolo ne be kalo soro mina kalo la dore mina foku kibina ta kene kibita konota kene ma kibino o den fa adnema nte waldi kundi na korobala nte faga ni ya yen salanga falaga na siwera ja kibino ngorab sa konota to ko di ma fo santi yerala bidan bola kalama be karaba to korba munun bula fuka ta kono ta kenema kana fa kulte de otene wenzen wi ne be min do billahi ne sigle be mi jolin toyi mi signi nyere karama ko ne kono mando ne bola docteur so orna sibe bola ba tara de na nyere ko salati goji ko e kono man ne kam be ka kono mala ngamu bala ntenda do e dala derrière nga soda ma fo zigri dala ngoni ibika do nga soda fe nga ka datu ete doyan ble ite doyan dilibiti sura kanama nan to ko chen chogodi en ala te konoma ke kenema dinko o kan fa ne karama ko benzema esi akan karama ko kan kenema din soro o kan ga o be fe ne ten tabia don ba tara ma blali ne jigiyama shugura mina ta so ne ma da ne bisi ta so tunu mita shi karamo go fi karamo go zan fe ya aiwa sisan na nduna sokono iten don ne ti don e bi tala ki bina shi karamo go zan fe ya I kolo shi chena karamo go titri de dale mala shuno karamo go te ai foshi le kele madda chena foshi ne la segale no yele te sira be ako ki ka salon na ko ne be shi salon ako ki ka ta shongo na fo aide aiwa ma do am bolo no fe na sa ai fo te wala ne la segale no la nada Nina na ko kile mo dibi sisan ala an bora ka mu ferge tanto kana to al mo ko abo kala mare ala e se gata sa ala la Kongo kala mo Jando Neledu koja alma
Alimata. Ah, capacité. Eh, voilà de que les gars, mais c'est un tram. E b'a fɔ ko ne bɛ se ka taa yaala tigɛ yaala la. Mun ta yaala la. Ayiwa baasi tɛ baasi tɛ o bɛ bɛn o bɛ bɛn. Mun bɛna n di yan nɔ yanni sini cɛ n bɛ soli ka boli ka baara la. E bɛ nin da yan wa. Awɔ. Yan. Tabarikala tabarikala baasi tɛ i da awɔ e b'i da salon kɔnɔ tɛ wa. Awɔ nka ne ni k'i da i bɛ n ka sange siri. Awɔ o bɛ sɛnɛ kɔnɔ la. Awɔ do i b'o siri do i b'o siri. Ndesani. Alhamdulillah. Woro suba bonisi be ko la ne ala ni kreti. Krisi ni na ne kungolo sofia. O de na so na kungolo la fia. Alhamdulillah. Sabara na do. La. Kasi haracha.